non. Avec ça. Ma chérie. Eh, ma soeur. Entier. Ça va? Ça va. Quand m'aimer. Quand foi? Eh, vous êtes comme? Mbotoro mukatachila. Avec ta tachila. Ouais, ouais. Eh, vous êtes tachila. Eh, là, toi. Noti mogom do neto foi. Oh. Tu as fait tant donné. Ah ouais. Bon, tu sais, ni flan, ni nega pet ni. Dis-moi. Nyabala, ni nega. Tu m'en t'as fait, tu m'en t'as fait. Ok. Ça va quand même? Ça va. Ni nega pet ni. Na garde corps, il m'a y a fallu le dasado. Voilà, nega garde, na sécurité de tout. Sécurité moi. Sécurité. Bon, du genre, allié qui s'est là. Allez me donner une balle, quoi. Donc, ne me trouve à Sarakalo là. Tu vois, parce que, mettez-moi au dernier. Il y a une chance pas de bibolo tantôt. Parce que, ne y dit. Aujourd'hui, nana mal là, yé. Chininga ta Maroc, Chininga meta Arabie Saoudite. Est-ce qu'il va la femme? Bon, non, tu me mets à Dubaï. C'est-à-dire, je suis un homme d'affaires de temps batté molo quoi. Au-delà, on a fié, les chances pas de mal, le fait qu'il y ait mal là, et puis carré qu'on a. A une commission de la méga mogo de quoi. Mais est-ce que passeport est boula? Passeport est boula? Non, mais on a essayé qu'on glane à 10 mois. Chez nous, si nous avons mot glane, je vais faire ça pour toi parce que tu es Tonton. et nous avons fait un accueil en fait. Et à qui là, on est au là. Noti mogom do neto ko fait. Flo, éclala. Hein? Éclala. Et tu me de dire quoi fait? Éclala, ouais. Oh, vas-y. Eh, madame, ça va? Cocaïne. Don. On va. Tu sais, ni depuis vision lointain. Flo, mon gars, tu es flou. Tu es comment faire? Tu es bon. Bon, ni un petit, c'est un bon petit à moi. N'ayez vraiment, mais sera une là, sera métaphile du soukuna. Note qui m'a bâchi. Parce que, ne m'en doit un manier quand il y a fort manier, tu vois. Donc, mais sera, mais ni djeranaï, il y a Yamaro à la de. N'a sur mes sera sur mon métaphile du soukuna. Ouais. Pour être bref, sera irana de quoi. C'est-à-dire, à faut qui cadine de à faut ne cadiller quoi. Ko dita. À faudra ne cadiller de Parce que on ko yere fa. Ah. Ni wala petini e fero ya petini. Ah. Noti no kuma nyana mafuna ta funa ta ngachi. Katika chila, et bon, pour que. En ta fait. En affaire. Et si ça, on avait fait qui a choisi de Voilà. Ne. Ani allez. Allez, le cadet, on va le cadet. Voilà. Boche yarla noti mogom do neto ngachi abolati. Ta to ne ta chila. Parce que chita lan. Ni tatoué. Alors, ça doit bien. Tu as vu d'où Tu vas me mettre là. Gonyama, ça dit bon, Eh, Gonyama et bidouana me goche du coup fana. Eh, mais à quel est là? Ah, du mal. Ah, quel est parce que à forme de l'année non, mana matao. Mana drata. Eh, ma de flow, il va non, même drague pour que kuna wala. Ah, ta quoi. Parce que comment tu m'as là quoi. Anta. Ante boni ya na ta sa do blana. Ni ko le chugo na. Il va forme vraiment forme. Na forme une capsa. Forme de la ne me imposer quoi sinon moi je m'en fous. Il va remuna ma so ne choisir. Eh bien non. Ne écoutez dans la ça là. Ça va. Oh, c'est là. Ça va? Ça va. Eh bien, là. Ah, on est bien. Eh bien, Tami. Mayamgu. Même oh, on attaque. Warti ne bolo. What table wa? Ay. Eh, na uli. Ouais. Kanya. Voteo. Ba sai ta ganin da barula. Nuna borula. Ba sai ti. Sana bimai. No voy fardu. Eh, mu fari fene. Absara. Ja fi gole magene. Et je pense à faire y mangere. Je pense. Ne bana ba to bolin na. Ah, como un borado de un calama, wala magidalem sino wala ki mani.
Ay ka le ne mangene wene ne mangene tege. Karamɔgɔ ko tɛ. Foyi tɛ ne la. A bɛ cogo di? A tɛ cogo la. N yɛrɛ mun natɔ de filɛ ne ka na baro la i fɛ. A dun kɛra cogo di? Ja cɛw ka ballon filɛ man di de ta. Jabakɛ ne de tun bɛ ballon filɛ la. U yɛrɛ ballon in tɔgɔ bɔ ne filɛ n taara yɛrɛ jamana suguya min. Dar o équipe de ka dɛ. Olu le cira. Ne bɛ n ka téléphone digidigi la. Ne de ma na n ko Jabakɛ na n ko i tɛ wari di yan. Ko n bɛna taga boulangerie la ka taa burusa surafana. Nili hali ne kun ka misɛn. Jabakɛ ni Jabakɛ ne kun tɛ ɲini ka suru ne kan ale bugɔ. E fɛnɛ ma ko ɲɛnɛman kɛ dɛ. A bɛ wagati min na ko bi ni cɛw b'u ka ballon tan na. I da to dɛ. Walima k'i mabɔ u la. Sinon u fɛrɛlen u bɛ fɛn dɔ ta k'a fara i kun. Ne yɛrɛ filɛ ne tun bɛ ballon suit fo k'a faga. San yɛrɛ de ne ye ballon suit dabila parce que dusukundimi b'i faga quoi. Ne tun bɛ équipe min fɛ olu tun tɛ gagner de. O de kama ne y'a dabila. Non ballon yɛrɛ tun tɛ tɛmɛ ne kan fɔlɔ dɛ. I m'a ye ne ma ɲi ballon yɛrɛ de la n b'a bɛɛ kɔnɔ quoi. Ça ne ma yan. Ballon ko wa? Kirisano. Karamɔgɔ. I ka kɛnɛ. Kɔri baasi tɛ yen? Degana mɔgɔ ɲuman. An fa n'an baw. An kɔrɔ n'an dɔgɔw. Alhamdulillah. An ba. An ba. Dili ni cɛ man ɲi sa. Ni cɛ man ɲi sa. Wallahi muso nkalontigɛlaba i tɛ don da la. Nkalontigɛba dabila sa. Mun kɛra karamɔgɔ? E ni Ala de kira cɛ e bɛ balontan fi. E bɛ balontan su yɔrɔ jumɛn? Depuis Ala k'i ye den de la e bɛ sɛri jumɛn tɔgɔ dɔn depuis Ala k'i da sabali sa. Bilahi muso nkalontigɛlaba n'i m'a dabila i b'i yɛrɛ mago sa fu. Karamɔgɔ ne bɛ mun dɔn ballon ko la i t'a dɔn. Ayi sa. B'o f'i ɲɛna. Ayi den Bon Kirisi n'a f'a ɲɛna k'a dabɔ n ka kuma la. Bon ne bɛ tiɲɛ de f'i ye. Non karamɔgɔ e b'i ka so kɔnɔ an b'an ka baro la est-ce que i tɔgɔ fɔra? Mais Kirisi e nana baro de la jeli fɛ tiɲɛ tɛ wa? Mais n'i nana baro la fɛ a kan ka tiɲɛ kɔni f'i ye. Ne fɛ adamadenya la teriya la n'aw bɛ kuma la aw ka tiɲɛ fɔ ayi e ye min fɔ o ye tiɲɛ ye ne tulo b'aw bɛɛ la o. Ne tulo b'aw bɛɛ la Jabakɛ ne ta bɛ se ka kɛ tiɲɛ nka depuis Ala k'e da e delila ka ballon tan fan di e delila ka ballon suit fan jumɛn sɛri kelen tɔgɔ fɔ ne ye dɔrɔn. Ne ya. E ka sɛri kelen tɔgɔ fɔ ne ye. Ne tɛ yɛrɛ yira ninnu fɛ sa n b'o f'i ɲɛna mais n bɛ mun f'i ɲɛna k'i da bɔ ne ka kuma la i tulo bɛ na. Ne bɛ min dɔn ballon kɔnɔna na walahi t'a dɔn. Walahi Dile e tɛ Mali e tɛ foyi dɔn ballon ko la. Mali ballon tan na fɔlɔ e t'a tɔgɔ dɔn. E k'a tɔgɔ fɔ. Mali ballon tan na fɔlɔ ye Yɔrɔbɔ de. Yɔrɔbɔ. Yɔrɔbɔ. Yee. Ɲininkali kɛ dɔrɔn. E tɛ foyi dɔn ballon ko la n'i ma da la ne bɛ parier. An parier. An bɛ parier walahi ne bɛ wari di Kirisi ma. Ne bɛ wari ne yɛrɛ bɛ wari min. Baasi tɛ Kirisano mais Kirisi. Ahɔ baasi tɛ. Kankari da ye yanni an k'a daminɛ. Walahi n'a ye wari da n'i wari ta n t'a di tugun dɛ. Wallahi ahɔ baasi tɛ 1000 tɛ nin an bɛ parier Dili. Mais question posée n'i ma se k'a jaabi i bɛ wari kɛ 2000. Dagoli kana mɔnɛ don I na jɛna dɛ. n'a ye. Awɔ n fana jɛna ne ma se k'a bɛɛ kɛ an bɛ 2000 n b'a kɛ 2000. Kana mɔnɛ don na dɛ. I jɛna n'a ye wa. Awɔ n jɛna n'a ye. Kirisano kabini kelen bɛnkan ye bɛnkan ye. Bɛnkan ye bɛnkan de. Awɔ. A ka haramu ni 1000 di n'i ma se an ka question jaabi i bɛ 2000 jaabi. Awɔ hali n'a ma 1000 fara ne yɛrɛ bɛ 1000 I bɛ 1000 fara kan baasi tɛ. Dili e tɛ foyi dɔn ballon ko la. Foyi e t'a dɔn ballon ko la an bɛ ɲɔgɔn dɔn sa. Nin ye ne di. Nka wari la. E tɛ foyi de dɔn ballon ko la. I bɛ n'i jɔ waliden dala nkalontigɛ fu la yan. An so fila Bilahi muso nkalontigɛlaba kɔni. So fila boli kɛnɛ filɛ. Baasi tɛ. I ka question pose. Baasi tɛ question ka ca dɛ kabini kelen. Yanni a ka daminɛ n m'a f'i ye question ka ca. I y'a faamu wa? Awɔ an ka taa. kan tana Mali la san jumɛn? Ayi namara t'a la dɛ. Bɛɛ b'a dɔn n'i ye nkalon tigɛ fana ne b'a f'i ye dɛ. Kan tana Mali la san jumɛn a cɛ a san fɔ n ye. A kɛra 2002 de. 2002. Woyi. 2002. Awɔ. 2002. Awɔ. Baasi tɛ. Jamana jumɛn n'a ta? Ayi Kirisano. n bɛ min f'i ye n'a y'a jɛ siɲɛ kelen dɔrɔn n bɛ n ka wari minɛ. Jamana jumɛn y'a ta? Cameroun. Awɔ. N'o tɛ fana i k'a fɔ k'o tɛ. Baasi tɛ. Ayi o don. 1000 bɛ téléchargement na. Dili a kɛra président jumɛn tile la? Alifa Umaru Kunare. Alifa Umaru Kunare. M'o f'i ye. C'est Dili. 1000 fulama. Ne sigilen don Hamina wari ko wele la. O tɛ yan. Dili ayi an ma ban sa. Bilahi jɔn k'i jigila tigɛ Ala la. N'i ma ban. Dili. Ne ma tigɛ terimuso la koyi. Ayi ne m'a fɛ depuis nin kelen n y'a fɔ a ye n ka question ka ca. Nka n bɛ min f'i ye ni Dili y'a jɛ dɔrɔn n bɛ n ka wari minɛ. Awɔ n y'a mɛn. Awɔ an ka taa. Awɔ i tɛ la ne dalaman de don nka. Baasi tɛ an ka bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ. An ka bɔ Mali kɔnɔ pewu. Awɔ an ka bɔ yen. Afrique kan nana Afrique san jumɛn? 1957. 1957. I jɔ 50 tɛ yen fɔlɔ.
Christine a faile Awo. bilai na question de single dara me war mi Awo. na wari le kan Ala wakelen dara lu sa. Ngala wakelen dara lu wa modola la do wele mo koy koy. dili Ala bi. aha awasa datin fulanga tabai kuma ma ba ne ka kuma ka ta awo No nga kera 1957. e ma ne ka question fam folo Awo na fam. kani ere kan na Afrique sani Awo o de 1957 yi. Wala do ye. Odo. Awo re do. Odo na galo na ka foke. Wa me do wele sani galo na ka fo. Odo. Question bana. awo amaba dili amaba aha basite jamana jumena ata ipi akela jamana jumena akan tana jamana jumena ata Awatana sulale. Yamea. Egypte. Ha? O Ethiopian chikata 0. Final la ko ni mo fi. No fene te go. Ora. Dawo kuma. Etele do. Ai da oli dala mele sa. Aha. Odo. ya ai kana warda ma fulare kirisano ma kana fa mo question acha Ile taro ai. ai na ma kya boy Allah wa kibaru jajiye be wuli adu ko na Kana di bilo kama wa. ai man na ko da be Hello Zimbolo, Zimbo, hello Zimbo, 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 hello Zimbolo, hello Zimbo, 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 hello Kesige, hey, Agili e waraye, ja, Agili e waraye, Agili e waraye, hello Zimbole, Zimbo, hello Zimbo, Zimbo, hello Kesige, hey, Agili e waraye, ja, Agili e waraye, hello Zimbole, Zimbo, hello Zimbo, Zimbo, hello Zimbole. Zimbo, eleke agili e waraye, ja, agili e waraye, agili e waraye, ja, agili e waraye, ele zimbole, ele zimbo, ele zimbole, zimbo, Banya, anche, ele zimbole, ele zimbo, ele zimbole. Helasi zimbo helakasige agili e waraye ja agili e waraye helasi mbola helasi zimbo helasi zimbo cha agili e waraye ja agili e waraye chani e dodri ko sa chani nangili wa nangili bi dawati mina yo sonu Musa de me fanala Musa kelengele bon na talawan na ke anta ko manya ko nyako tarbasi dila basi alhamdulillah amba tere baraka nyona to li dumata tele te bolo arjon te bolo fo ndu me kan wati ndela ni badara tele ko ni setene ko ja al burti ko mo ko sey o rega dugula de on bi tele antenne di mo do ma wutu jo fa nga dugu boda de la tele antenne ka du ma wutu jo dugu boda ala ni bolunda sababu ya afta kan ni na olu be to job dugu bola fo dugu aba laje on ba laje olu ba laje to ko di ni bolunda bana wati mina de olu de bi sagi kana donc nous nana eri bena sinima am so ka fu badara o ma aka dugu adonda ni aka dugu ere konna o jame wati joli fode avle wati mina ni wati hira de ni tagama damina sande sinimi sore am ke plengari la ko na so ro wa da sa am me plengari basite Crisano a fa ya fana question poser mu ma ja Da une question poser ça. awo Me question kelen do ne ko. Ya me. Ni ya soro do mi ga wakele to ibu. Ya me ya. Ne ko. John Afrique Ballon d'Or folota. o te jila ya mo jila do ta Allah. Iga jamana kono jeri to lu to do. aka haramu jila da ta ni ngali ke doro ba fie jila de Afrique Ballon d'Or folota Salfu ke ta lenta. ala wo self ke ta ni jila be follow be ba sa ko ba ti ta aka haramu self ke ta wolo do ne jila Mina do sera ba ngu la folo. dili ne wari wa Da ko le siam mi ta san ni ke doro ngana. dili ne wari wa di no c'est-à-dire buna ramadan sina kumanya wati dola neta kera ni ori bilai neta kera ya fara mawani fi wati dola sina kumanya ni ma fa be de be bo fi dabara
No wa kele na maswali tata flafle. E fe no bolongola fla taninga wari. Na fala malma deliga kanta. Na malen jere bolondorta ne basaka boko kalama chegori. Me bo kalama chegori. No sara ga yala ga haram. Awo ne ta dobi. Dugon te. Ne be do shini. Sini mi soro. Magara ne ko bokun wara te la bi de ni ne ka wara nalite. Bokun ben na de comme ame kan wa na soro kan don da de be dawo. Bokun foi fela. Comme kan don da ba na bana e kan ne ko kan ko da ma. Ama. Wa sawa. Badara ikine ka tambla sira Wallahi mi ko injana ne de. Wallahi. Da badara ikatu ko do kana ngata bali. Ko wa tera jira Ay ikatu ko do kana ngata bali. ko wa tera jira na Aywa. wala ayi la ngata Wallahi. Ala ka fiye ki na so. Badara. Ikito diga ma tata ke kelengele ima moto en ko fe pine bale. Aya fama. Aya fama. Mama tanuka kofe wa. Ele zimbole, zimbo, ele zimbo, ele zimbole. Ele zimbo, ele kezi. Agili waraye. Ja, agili waraye. Agili waraye. Ja, agili waraye. Ele zimbole, zimbo, ele zimbo. Zimbo, zimbo, ele kezile, egili waraye, ja, egili waraye, egili waraye, ja, egili waraye, ele zimbole, ele zimbo, ele zimbole, ele zimbo, ele kezile, egili waraye, ja, egili waraye. Ah ouais. Zimbo. c'est kan bi la de Non, on dirait, c'est-à-dire façon canou là. façon kan fe na la Ouais. Chana fo bolota ka di de Mais al die che boy va Ay méridien c'est ça. aye biri je Flo. Ah. Me fait no fo awye. Ouais. Ne min jolen flea. Donte wuli donade. Non ne kuma in balontana. Ah ouais. Vek be wole de ko pachugo. Milie kono pachugo ni yo medro ine de. Pachugo. Flo. Chemogo pachogo Sélection net à la sélection là. sélection mi awa quartier Un quartier là. Mali sélection. Ne de laga taola. sélection awa quartier to ko malia Mali we Segeba be sélection nationale sélection nationale. Ne talaola. Ouais. Ah ouais. Flo ne talaola. pop chukura faso kuma bode Mais ni nana kila kan jolé en bi quoi. Non, il va dans la vie secolade. Mais e be fera mune fo yere e be fera yi ti clenche Ne be tawati mino asro magasuba de be. Jume Magasuba. Mohamed Magasuba. Ay mais numer mo ko sana ko di Magasuba o ko sana ko de Tienta Flo Magasuba fengale o ko sana ko do ne encore Magasuba ka sélection o ma jan ko o ma jan ko sebe o ale bora ndoro ne Ericel nano o kira la mame Flo dana mo kele men me Magasuba bolo terrain ngono we ne pachogo de. pachogo Flo je t'ai dit non Voilà. Je t'ai dit n'aller ne koko fois quand même Magasuba là. Kane ka jouer kada ka tala min mene la. Je t'ai dit au de quoi. OK Nga Magasuba ma son ka sabu ke mi Magasuba bene la do match kono match suruane ban wati la 90 minutes wati u ni Magasuba ene la do na so match gelale non ne ba bobulu la pour les gars sauver avait fait mon ko joker au joueur sou avait full ko joker Flo meka janjo le fie quoi ouais koko temene baro boka di quoi na do pachogo e kuma numéro combien redo pachogo numéro combien meka numéro 99 ouais odo depuis Mali kela Mali ne ka numéro faut ka se bidon ma numéro ma se ka di mama folo les monteurs match mi yɛrɛ la Magasuba ye danaya danne kan
match c'est la 90 minutes ma wa soro bibana bibe malla match amical loro match gana kaga anya nyini fambe no ama soro match c'est les 90 minutes là corner soro la ni mi nana ko ba tango no ayato corner ngome fere kala ah ouais non Flo ne nan jo corner la ya fome abala Flo ne ballon centré sani ballon ka se joma Flo ne ni kalama nana dron ka se ballon ko gep Flo non match bana Pachoko donc Eric Mega corner centré ne de corner centré Eric corner centré ka kala ka ta dun non do beteme mais la carrière jene bula mais muna ya bla Flo mais ballontan ti wal numéro do fin ballontan fitri walé ouais ne ka bon ballontan ma Flo on sort la ballontan ka fitri walé a fait quoi Flo ya fome ya bala bide dona na utoko kelena 1-0 anya nyini ka desanya sendo kan bolodo non ate gagné anga joueur were nana sege sa ka sege joueur be ka binto mena gardien be ka bi entraîneur were be kuto o ka kule ke go jugo fa entraîneur be ka bi Flo asoro non Pachoko ba tan flala wasoro 1-0 bawla wasoro 1-0 bana Flo ne le ballon minanga gardien na ngwa ka passer kema ayadia Flo ne mau kenyonga ni ne dona ni ne aketa ka keta Flo ko den to menon baro bokadi Flo ne mau fara nyonga nta ka se gardien ma kan se wuli gardien ada dro Flo ne na kerefe ne na le kerefe ne nkomunu ka an entraîneur la mo entraîneur ngo ka do wa nga keto godi entraîneur ko kuno ko abla retraite la Flo ne ballon bla retraite la lo oh là là mi nana to asoro segele no ballon tanga blanque na mais mo ma entraîneur ka yoro e ne baraba mi nga kata se joda ma be nana ne do ya quoi Flo ne ko si c'est ça mais ah ouais Flo ça c'est fait Pachoko ça c'est fait Pachoko Maradona un don ke jamana ngono Pachoko Maradona Pachoko Ronaldinho Pachoko Messi non sinon Ronaldinho ka fendo be aya ened law ayo yoro mfo Ronaldinho ka feni Ronaldinho be aketa ka ballon ta doron ga do legi kono ka bolna ka se jola ka tanga blaga do no dami nge mali ngona ya ntese ka Pachoko voilà sinon avec ay malien ka c'est-à-dire famille balia mfo o madame ne bio parce que ba ama bolonta famu jona voilà sinon bolonta na wakati muna est-ce qu'il va Bamako ni siga soko ka machi est-ce que bora kalama bonya a machi bora kalama Bamako ka ni siga soko ujira bora kalama machi ale atarake siga sore quoi mais machi retour una no ke Bamako di che utara ni siga soko ye 26 mars la yo 26 mars keto do ka che siga soko dona terrain kono 26 mars terrain kono u ye terrain keto do iba no gazon be no ko Bamako ko ni salbato yere di ko aluma terrain champ Claro, famille balé. Che, machi damnana. Bama ko de bolom no ka ele. Changa cho o digini polon ye. Wa soro siga so ko la musa be ka balanfo. Ka che bama ko lateral digini polon ki di ka ta corner ro ka polon centré ka do. Bo ka ta kan do i pandro ka teti ka do bi. Che siga so ko la musa barjo bam ko ka nambar dam de. Ko bi be do ni sene ku be ka do ni ku ngole. Ça c'est fait. Ni fait nous me quoi. Mais ndaro na bora ko kalama. C'est-à-dire en 2015, ndaro na klibala. Et quand 2015, et Mali ni Jumere Mekaje Guinée. C'est le qui t'a m'appelé à Tidja. Oh, Guinée même. C'est le qui t'a m'appelé c'est lui penalty. Mais il va ni c'est-à-dire ni mogo e koke, malon me kwanga mogo akize. Alors que utanya ini ko inkera kumna aga penalty jeni kun saba kune kumala ne duye kuma info no faut étiqueter ai lera kuma do ça dit un grand joueur comme Serou Keita comment est-ce qu'il va kune ibara kune kumala quoi parce que penalty jero je sais comment dirais-je là et qu'on atli bala an de faire mon nga faire quoi faire ah iga an ba wasalo voilà adu an beji an ara de be terrain kono parce que
penalty in jɛyɔrɔ c'est-à-dire i b'a dɔn ballontan juguya de bonyana juguya bɛ ballontan ni na dɛ. ballontan juguya bonyana ka se degré dɔ ma dɔrɔn ko dɔw bɛ kɛ i yɛrɛ se mako Laɲini tɛ tɛ sinon ne yɛrɛ ye Seydou Keita ye vis-à-vis a tun bɛ fɛ ka ballon in bila angle de la quoi ka gardien bila i ma a tun bɛ fɛ ka gardien ne ta contre pied la a côté droite. penalty jɛn ko ne dimina flo de ne minɛ a don ne bolila ka ne tun bɛ fɛ ka k'a bɛ cɛ jigin yan ka bɔ tribune la ka jigin terrain kɔnɔ ka Seydou Keita bɔ ne y'a minɛ n k'a bɛ taa. ne ye n ka mɔgɔw fara fara ka lafili terrain kɔnɔ a dimina dɛ a kun ne dimina dimina dɛ. dɛ n ko n bɛna so n bɛna n yɛrɛ lafiya so ye dɛ jaja ne tɔntɔn de tun kɛlen don ka télé olu tun bɛ télé filɛ la so kɔnɔ ale de tun kɛlen don ka ventilo k'a la ka fiɲɛ bila fo a dan na ya balo ventilo fiɲɛ de ye Seydou Keita ka ballon fɛngɛ quoi ya o y'a to Seydou Keita y'a jɛ vara ne m'e faamu dɛ ventilo fiɲɛ o de ye ballon ta fan yɛlɛma voilà parce que e tɔntɔn ka ventilo voilà parce que ventilo tun bɛ ballon tan terrain kɔnɔ wa walima ventilo tun bɛ ayi n ko ne tɔntɔn ne tun bɛ ka ballon filɛ so kɔnɔ ale kɛlen don ka ventilo bien bila fo a dan de la quoi ya o de ye Seydou Keita sinon ne tun b'a dɔn ko Seydou Keita ale tun bɛ so kɔnɔ ale tun bɛ so kɔnɔ de ventilo fiɲɛ de ye Seydou Keita voilà sinon a fɛngɛ tɛ o a fɛngɛ ninnu a bɛ kɛ a ma tugu quoi a ma tugu a ma daba kama jamanadenw bɛ dimi mais ya parce que bakɔrɔba tɛ yan bakɔrɔba de don a ma an bɛ se ka sigi yan sani ventilo fiɲɛ ka na ne ni n ka finiw ta ka taa ni ne bɛ na fɔlɔ cɛmɔgɔ e bolo ko cɛmɔgɔ sam na o ma ja n'a y'i ja ne b'a fɔ a kana to ka mɔnti ne b'a fɔ n ko je t'ai dit a b'i jɔ ko je ko je t'ai dit fana ale wele an bɛ nin faga yan cɛ an ka taa so kɔnɔ fɔlɔ yan'a ka daminɛ moloya de cɛ ni bakɔrɔba ye nin mɛn a bɛ convocation tigɛ ka d'i ma dɛ. mais i b'a dɔn han bilayi nin ye cɛmɔgɔ ɲininka a bolo k'ale kelen filɛ nin fara nana cɛ suwalen don. alhamdulilah ka kɛnɛ kɔrɔ baasi tɛ yen alhamdulilah i b'a fɔ an tɛ so kelen an bɛ yan tɛ ɲɔgɔn ɲɛ yɛrɛ wa i b'a dɔn an ka baaraw de cayalen don ala ka baaraw nɔgɔya ala ka baaraw ban ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen an ba karamɔgɔ ni ne ka ɲi a bɛ to ka dugawu de kɛ mɔgɔw ye. i tɛ bɛn bɔ i ka dugawu dumanw kan kun hali n'an bɛ ka luwanse la sa ɲɛ kumunen don c'est pas bien. ayi dimi ba in nafa t'a la ko juguya nafa t'a la kasiriya nafa t'a la nafa t'a la dɔnniya ba in nafa t'a la ala k'an tɛ sutura la ala k'an tɛ sutura la ala k'an gɛrɛsɛgɛw fɔni ni ala b'an sɔn don min na a ka miliyari nɔgɔya an bi ala k'an sɔn kamiyɔn 100 na an k'an halala sɔrɔ ala ka etazi jɔlen 40 d'aw ma an ka don an halala kɔnɔ ni ala b'an sɔn don min na muso la a k'an sɔn hɔrɔnmuso la an ba an bɔra ci la an bɛna don awɔ ne tun bɛ fɛ k'aw ɲininka de awɔ walayi awɔ a ka di an ye ka wari bɛɛ sara karamɔgɔ. awɔ n b'a dɔn n bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ de tɛŋɔ aw la maliyɛn dɔ ye ballon d'or ta maliyɛn fɔlɔfɔlɔ min ballon d'or ta n hakili de bɔra a tɔgɔ kɔ walayi i bɛ fɛ k'o de tɔgɔ dɔn n hakili de bɔra sinon n kɔni b'a dɔn maliyɛn dɔ ye ballon d'or ta farafinna bɛɛ awɔ maliyɛn dɔ de kelen mun ye ballon d'or ta maliyɛn dɔ de don n hakili de bɔra a tɔgɔ kɔ o ye ɲinana tɔgɔ de ye. e bɛ fɛ an k'o tɔgɔ de fɛ yen. voilà c'est une opportunité. non ça c'est une opportunité tu proposes combien. bon c'est-à-dire i bɛ 5 000 d'a ma dɔrɔn a b'a propose han i bɛ 1000 ayi d'a ma propose tɛ sa propose tɛ a b'a kɛ sa tɛ sɔngɔ dɔrɔn kɛmɛ d'a ma an b'a fi. voilà kɛmɛ d'a ma an b'a fi. awɔ a k'a fɔ dɔrɔn ne kan ka taa ci dɔ de la n'i y'o ci ɲɛnabɔra wa hali ne 200 d'aw a k'a fɔ dɔrɔn n'a y'a tigi tɔgɔ yɛrɛ fɔ ne ye wa ni ne y'o sɔrɔ ka t'o fɔ wa wariba dɔ de proposelen bɛ ne. a banna bon fɛn de don Salifu Keyita Domingo de don. Salifu Keyita Domingo. Salifu Keyita Domingo. ale de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye farafinna fɔlɔ ye c'est-à-dire mɔgɔ min ye ballon d'or africain kunda quoi tu vois. ne yɛrɛ fɛ jila de don. jila wa. Jila? A kan. Non, la jila tɛ. A ye dɔ ka so kɔnɔ, a ye dɔ ka so kɔnɔ. Jila tɛ karamɔgɔ. A ye dɔ ka so kɔnɔ. Walayi. Karamɔgɔ ye na wari in kɔrɔ. Awɔ, a ye den dɔrɔn, a ye denw. A ye denw. Karamɔgɔ jila. Awɔ, Salifu tɛ wa? A Domongoro. A Domongoro.
wa na fa batara denga kuma chen self do bi self do ni naga bakale tadi ni naga bakale tadi Allah akbar naga bakale naga bakale te Cekana ka wakale tadi fura wo kle jol na songa wo sura fana wo kle duru na songa dio je doro ne be kan flare dun dan dile ne ka kle duru na songa de ta me dile te ne dare do self mangoro ne ala ka sura